الحمد لله القائل في محكم تنزيله ادعوني استجيب لكم ثم الصلاة والسلام على خير الانام محمد بن عبد الله وعلى اله الطيبين امبادين تبسري فلا جباو مالكونا مالكو كان كوفو كا ولي ماندو سانغاني واتي او كان يمددلا امبي على تانو على مينكو انكا علي ويلي ابي انجابي كيسيني نما كو ني مساين في اكاك دافو لا سهير مكا محمد كودو اني اسمو سانمو واجولي كنكونو امباولا دنيا كافو ambe Burkina Faso kerenkereniala yoro mimbe wele o sukani kasangani anga chokoroba sanuma aleka somayele mali sankumbe ye sakuliba Ibrahima Solama ladado adeuni kalandeuni jenyogon ka fara jamiatu ansarudini ka ube kene sigi atokola ningo ke tashibla kene ye o nyeshi ama hine nyini kenela inantai la dati mera kabe juye kalo samba fla ani mugani woro alislame jama yekene sheria bara inundona ni maba weleleun uluka folikan uluka bismillah anga je ankulu sheria nyokon fe anana herara anga tege herara amita alaka nogaya alaka jamana yasuma meloga fodi togora anana mena alaka nyakade adanse abani chinche anana minami alaga duwa mo nafe kama alaga gina zora min bisi jana na alaga nyuma ndo kadama ma befu tente sira sinda na ba subandu munu sira kana munu masekana nga foli pepeye ka karamogo fu munu na kana dali kanyi ona konyuma o se konyuma amina bemina akake ala sagoy aywa subhanu imam di kanga subhanu imam ya presenter aywa subhana tora ban faramara tora na be iritara kwa alhamdulillah ka de bla nora ko nga fori di jama subhana imam tora alhamdulillah be jama fo yo subhana yo ja fa ngo singa ta kasea ala be sarane hele so mu fana ka asgi ya we torbata de ala bi ka farasla ma filipe ka ala ka hingara ngena ma hina ala ko kai di ang faka sang muga ani fla bane anniversaire ma ambe duwoke ala ka hine ala ka yafakai wala ansardin section ko moy tola ne anyamo ya kalfalbe anga sungalo kuluballa ko ka foleji sulamala kan ka demaya pela jenma sulama ka demaya usini bi an fe ban fara ya ani ambamso donc ni cérémonie ni be ba fara ka comité o wuri ka fara nyon kan ka se ka nyon deme ka bara ni ke o se ko ta ma yirara donc o sera ka bara ni ke chogo mina o fanga sera min ko o de fleni ka yafa nyene bela jeni fe ni dege yi mu soro organisation ke chogo la ambo yafa nyini an se ko mi anyo leke o la ka bela jeni fo ka an karamo fo a Cheikh Cherif Ousmane Madani Haidara albi alaka anna fana ana abarakaye usaz grabo ani atamanyon bela jeni ambo bela jeni fo udu tola ko anga joka furuke anga nyamo no e abi mo ni sere atara koran fe ama si an fe afolo bagwana e elayu marwata e o amso ka tulu la sa ram manur ka daranende amba nyini kenai ya rabbi di women nakala alaka jabi ora madro an kuma ga gele an kosube parce que nous yan ko fa an karabo ko de e usaz grabo afrodati an fe amaka ko kalfa alama ana je nyom bela je usaz kasim trawore an fa weta malika bo bela je lefu ka nyini rabbi o yamma ge an fe ban fora ko ne kana nga ko nya ko baye ka fara bunya ka ami alafu ina la fe kuna na herala ala ko se herala kana dugo ke yarabbi adugo ala ka jabi ka dugo jabi lo ka to warba be fu
ani a fɔ cɛ n'an bamuso ninnu ani denmisɛn ninnu bɛɛ ala ka kelen kelen bɛɛ dɛmɛ a ye sen min ta ka na ala k'aw bɛɛ ɲuman segi ala sago sago an fori bɛ an facɛ dunbɛ ye ale tɔgɔra la an yɛrɛ kɛnɛ nin kan ani an banbagatɔw Sulama Sakuluba tɔgɔra an bɛɛ yɛrɛ kɛnɛ nin kan an bɛ jama bɛɛ fo ka jama bɛɛ fo ka nabaga bɛɛ fo mun ma aw natɔ sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ an b'an faamu ka kɛnɛ kan n'o tanyana san yiri kan an bɛ dugawu k'a ye kɔrɔlen farakura kan ala ka badabada dali nɔgɔya o ye ka ɲɛnama hinɛ ka an yɛrɛw ye an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani Amsadi yɛrɛ tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu n'o ye Usman Sherif Madan Haidara k'an ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka bɔ kuma na komi jama ka ca. N kan bɛ jama ma n bɛ jama bɛɛ fo o min ye Subanugu ta dugutigi ye ani an ta cɛkɔrɔba min ye an ta belencɛ chef de canton n b'a fo ka tila ka Banfɔrakan fo minnu ye yɔrɔtigiw ye dugutigiw Banfɔra n'a kɔfɛmɔgɔ bɛɛ n bɛ bɛɛ fo an bɛ an karamɔgɔba fo min ye Darago ye a ka n ta den minɛ k'a kɛ a ta ye a diyara ne ye n ta foli b'a ye n ta foli b'a ye bi n ta foli b'a ye sini hali bi ala ka si ni kɛnɛya di ala ka si ni kɛnɛya di an hamu ko ala k'u nɔgɔya ala ka barika don denmisɛn ninnu na n bɛ Sulama fo n b'a fo n'a kɔfɛmɔgɔ ye n'a ta muso bɛɛ ye n bɛ n ta musokɔrɔba fo n'u taara ji kɔfɛ n ta foli b'a ye jama jama min k'a sen ta ka se yan Subanugu kan mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ ne ta foli bɛ o bɛɛ ye o natɔ fɛn m'aw sɔrɔ o kɔsɛgɛtɔ foyi kana aw sɔrɔ. O la an bɛ jama bɛɛ fo jama nana hɛrɛ la ala ka jama wuli hɛrɛ la o nana ala kama ala k'o sara n'a baraji ye an bɛ dugawu kɛ ala ka n'an karamɔgɔ dɛmɛ a Seydi Serifu Usmani Haidara a n'a ka denbaya a n'a ka mɔdenw ala k'o kɔrɔsi ala k'o tanga ala k'o fanga se an bɛ dugutigi ninnu fo o la an bɛ Surama yɛrɛ fo ko a ni cɛsiri ala ka hinɛ an Saramanfile bɛɛ la ala ka ɲɛnama hinɛ k'a yɛrɛw ye ala k'a fanga se a ka baara la an b'an karamɔgɔ kalifa ala ma k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la ala k'o kɛ ala ya bonya kama ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka ayɛsi kɔrɔsi ala k'an ka tentiw kɔrɔsi ala k'o kɛ ala ya bonya kama ka kɛ kira n'a somɔgɔw bonya kosɔn ka kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya kanu kosɔn ka kɛ an yɛrɛ furukɛ bonya kama bi an bɛ kɛnɛ min kan o ye ziyara de famille Sulama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an nana Usayi Darabo ka weleli de la a ka bonya kɔnɔ nka ni Usayi Darabo fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ dɔ de kama Kafinɛ Kulukɔrɔ Madu a tun ka kɛ a mais il est empêché nka a dɔgɔnin ni o ye a tɔgɔ ye de Siriki Bilenni an bɛ a da mɔgɔw tulo kan ka fɔ Sulama ka famille u bɛ baara min na u ka dɔ k'a la u ye min kɛ u ka dɔ fara kan ka i masa labato a ɲinima fo ka taa se a ka saya ma a salen kɔfɛ ka tila k'a dɔn o ye fɛnba de ye alisalamɛ diinɛ dɔnbali dɔw ye a kalan u t'a dɔn olu ko ziyara man ɲi nka ala kana an ta kɛ olu ta ɲɔgɔnna ye o la an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen k'a da u tulo kan k'a fɔ n bɛ Sulamalakaw fo dakurunɲɛ filanan min na ka bɔ kuma kɔnɔ o ye u ni Usayi Darabo ka jɛ ye u k'i jilaja a la n bɛ Usayi Darabo yira wala adama b'a dɔn nka tɔw t'a dɔn Usayi Darabo min sigilen filɛ n bɛ na a fɔ aw ye a fa i ye ala don cogo min na a n'a fa farala cogo min na n bɛna a fɔ aw ye don dɔ la a fa ye ala don a b'a fɔ a ye kɛ balimaw fɛ kɛ sinjiw fɛ mɔgɔkɔrɔba bɛ bonya tan a tor'o la fo ka na se mɔgɔkɔrɔba a kɔrɔbayara dɔɔni fa ɲɛna don dɔ la fa sigilen don a ɲɛ bɛ fa bɛ kuma la a yɛrɛ ma Usayi Darabo gɛrɛla fa la k'a ɲininka ko mun de bɛ yen a ko foyi tɛ yen ko n b'a fɛ ka dugawu de kɛ e ye Usayi Darabo ko k'ale y'a mɛn a ye dugawu min k'a ye o kɛra ka kumakan laban ye ko
nye duwawu k'i ye ala ka diɲɛ ɲɛ malo i ma n bɛ duwawu k'i ye ala k'i kɛ diɲɛ jigi ye n bɛ duwawu k'i ye ala k'i kɛ kabila jigi ye o don kama Usayi Darabo a ko ko amina a ye bɔra fa kɛrɛfɛ sɔɔni dɔ y'a wele k'a ka na cɛkɔrɔba lakunu k'a ka taa i da a ko lakunu tɛ na ko cɛkɔrɔba taara di a n'a fa farala tan di mɔdenw ka jigi a bɔnnaw la olu farala ɲɔgɔn kan ni ka discours ba kalan a tɔgɔ la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Je refuse auprès d'Allah contre Satan de lapider. Louange à Dieu, c'est lui nous louons, c'est lui nous adorons. Nous sollicitons son aide et implorons son pardon. En lui nous adressons nos actes de repentance et en lui nous cherchons refuge contre le mal qui provient de nous-mêmes. Que la paix et les bénédictions d'Allah soient sur le prophète, Mohammed, Père et sa missionnaire, sur sa sainte famille, sur ses fidèles compagnons et sur tous ceux ou celles qui emprunteront les mêmes voies de bienfaisance jusqu'au jour de la résurrection. Nous vous souhaitons les bienvenus à tous. Assalamu alaikum. Am tanga ñine ala fe ka bo shaitan toroma. Shaitan mi kera faral kul fe ka bo ala ka ñine kono. Tando be ala e masa mini tando kaka am bebi ale ala de batola. Ami deme ani yafa ñini ale ala fe. Kanga tubir kwa ka ta ale ala ma. Ani kan ere kalfa ale ala ma kan kisi ka bo an ere kun lima. Amanga soli cara an kuntigi Mamadu kan nema ni kisi bama ana so dinga salmo ana ka sahaba nyimo ani mao mayo sena nu sena nona foka ta se kiyama jodoma amina baka bela jeni foka danser. Le 14 juin 2026 a lieu la 8e édition du Ziara marquant la commémoration du 22e anniversaire du décès de notre grand cher Père à son âme. Bidoya teta ani nani kalo worona samba fla ani mugan woro ziara tako shegina mimbi ben amoketa ani samugan fla nama ala ka hine ala. Comme à la continuité, nos petits enfants, l'occasion nous a été donnée cette année une fois de plus pour qu'on puisse dire quelques mots sur le vécu de notre grand-père. Ina fola ndala amodon chema na musoma jendire amonyina tukuni kanga kuma amoke kanyarma ke chokola. Nous remercions nos grands-parents ainsi parents pour cette permission. Notre intervention s'articula autour de 2 points essentiels, à savoir le leadership de notre défunt grand-père et rendre hommage à tous ceux ou celles qui ont compris son noble combat, particulièrement notre grand-mère qui a été bon à transmettre ces valeurs tout enseignées par notre grand-père. Boli fen bele bele ba fla de kan o de kan amoke kan ma bayajira ani ka wani nyuma don ke mboga e mboga munu ya ka hakilina ta ni ka bara kenae kerengere nyala amamso ali min bi suka kleka amoke kan nyuma ya ula kali anye. Mais comment a-t-on reconnu que Feu Sakuba fut le leader incontournable de cette grande famille? Nous l'avons reconnu à travers 2 choses. Premièrement, il fut un modèle à suivre du fait de sa sociabilité, son dévouement au bien-être de la famille. Un leader n'avance pas seul, mais avec les autres. Raison pour laquelle il se battait pour secourir ses concerts et confrères à chaque fois que le besoin y était. Ainsi, à travers ces œuvres qu'il a pu réaliser, nous pouvons affirmer sans se tromper que notre grand-père était le leader de la grande famille Soulamao. Et personne ne peut nier cela. Deuxièmement, depuis qu'il nous a quittés, nous ne faisons que de couvrir du jour au lendemain ses œuvres de charité par le bien de ses proches, ainsi que la continuité de ces derniers à travers ses sœurs et frères. Aflana, atani kala sisi sama, dongo do akabara keta nyuma de bika lakali on fait kabo ajenyo nyuma fait ana la wali ali adembayala. Nos petits enfants, nous reconnaissons le nôtre. Mais comme nous sommes dans un monde où peu de personnes reconnaissent le leadership de l'autre, nous préférons taire le nom de ce dernier. Comme le disait notre grand-père, le petit serpent qui deviendra
Le petit serpent qui se cache dans le buisson, celui qui deviendra grand. Nga ami bidie mi kono beti sonka mabala batolila. Okama au nyanga mabato to sutarala ina fo anya mine amoke da chuga mine na tiba foko sado wole ode bi koko. Notons que le fait qu'un leader soit contesté n'est pas un fait nouveau. Kaola donya ka foko mabala ko shili ode ko kurai. La prophétie du prophète paix et salut et celui a été contestée par les mécréants. Les œuvres de Achir Chérif Ousmane Madan Aïdara constituent toujours d'être combattues, malgré qu'elles constituent le choc du père dans la société. Achir Chérif Ousmane Madan Aïdara a fait un photo avec la poche d'Omo à Djougou. Mais que les détracteurs de la famille chérifera chassent qu'on ne peut pas taper un serpent rampant au sol sans qu'on touche à la terre. Pour dire qu'on ne peut pas prétendre combattre cette noble famille sans prétendre combattre Dieu le Tout-Puissant. En outre, un leader prépare ses remplaçants avec plusieurs combattants. Et c'est ce que notre grand-père a fait avant de rejoindre son créateur. Nous, petits-fils et filles, faisons partie. Raison pour laquelle nous sommes là aujourd'hui à implorer le Seigneur pour le repos de son âme. Cher grand-père, il peut arriver souvent que l'arbre qui donne des bons fruits arrive souvent à produire quelques mauvais. Pour ce faire, nous tenons à vous rassurer ici que nous sommes unifiés et nous ne ferons pas partie de ces fruits incompréhensibles de cet arbre que la famille a planté. De plus, quiconque ici de la progéniture de Sakoulba emprunte une autre voie qui n'est pas celle éditée par notre grand-père sera à l'origine de sa propre structure. Car la mauvaise branche, la maudite branche, qui se retourna contre l'arbre, servira de bois de chauve-souris là-bas par l'arbre. Sabula, ni yili bolo mi yalma na ka bi toro la se yili juba o yili bolo bi ke tanya kana de baro kero la. Par ailleurs, être un leader c'est bien, mais avoir une bonne épouse qui accompagnera dans ses œuvres est une grâce. O ko fe ka ke ma ba o kai, me ka muso nyuma sora igara fe mi bi de me ka baraka taula o fana ala tandoe. Pour cela, nous tenons à remercier notre grand-mère pour sa vision éclairée. Sa contribution est inestimable dans l'éducation de notre parent et après le décès de son époux. Okama amba ma musofo, ale min sona ka tugu amoke ko, noya ni dekun kumana ani ka deme ko don la jogo nyumaya. Mana min atani ko fe. Nous la disons en ébangé banyuma. Amba foka ni bangé baganyuma. Enfin, nous ne serons terminés nos propos sans remercier tous ceux ou celles qui ne ménagent aucun effort pour la réussite de la dite cérémonie, particulièrement le porte-parole des enfants du défunt. Antibok makono, fami bela jeni fo munu ya deme kanibare walianai. Kerengere nyala, mimbi kumata bamba to de umbe tola. Nos sincères remerciements vont à l'endroit du guide spirituel des Ansar, son éminence Achir Chérif Ousmane Madan Aïdara, ainsi que sa famille. Am to yanga foli kerengere takanyasi, am saru nyajoroma, zamzamiyuma, basi daga tangelema, Achir Chérif Ousmane Madan Aïdara anaka demba bela jeni. Aussi, nous remercions du fond du cœur le conseiller spirituel, fidèle compagnon de la famille Soulama, du nom de Cheikh Abdraman Drabo, dit Koumara Drabo, sa famille ainsi que ses collaborateurs.
si famille Sulama Nyajorama ana ladilbaga nyumama no de amoke Cheikh Abdraman Drabo ni do ba fogo kumara Drabo ana kademaya ana janyogonyma bela jeni. Nous remercions également Oustaz Kassoum Traoré pour son dévouement envers la famille Sulama. Am klanga Oustaz Kassoum Traoré fo ara konona jala ana ere kondiri famille Sulama. Une fois de plus, nous remercions nos grands-parents, parents ici présents pour nous avoir donné l'opportunité de nous exprimer. Am klanga ngamba korofo achema na musoma ana bangba achema na musoma munu bebe ninkene kan olumi so ajendi ama aini dakure fo. Que le Seigneur agrève nos invocations et accorde la vie éternelle à tous nos défunts. Vive le Ziara, vive Sakoula Ibrahim Sulama. Sur ce, assalamu alaikum. Ala dugo kelum bela jeni mine ka aljina nogaya bamba toy ani munu yankon ala ka welel jabilla ala ka san wele ziara na tayira na shini kene ala assalamu alaikum. Amin na ba befo ka bela jeni barakada ka bela jeni walimandon. Anta fo auzu billahi minash shaitanir rajim o illa dai ni ay amafo amba don ko shaitan tiya o yan fa ka kuma ka kornan to yan ka kornan tigo to yan minu ngunu mana ne korana e kabini kunu fo bi olu to ni kene kan shaitan ka sigiro tiya halati gere ya mais ambi ala deli mina aya tan karamo da ananye jona o emuye ala kan kishi shaitan ya ma ala kana anw bila an ɲɛ bagala o le ye setanaya ye ala k'an kisi o do ma n'an bɔra ye an bi nabaga bɛɛ fo o barikada o waleɲuman dɔn denw yɛrɛ tɔgɔ la olu bɔra ni ka bonya kumaw fɔ fo ka taa se maaba welelen tɔw ma ani an karamɔgɔlakaw an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ organisateurs fo kɛnɛ labɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an b'o fo o barikada o waleɲuman dɔn monsieur Soma n'a ka jamakulu an b'o bɛɛ lajɛlen fo n'a y'a ye kɛnɛ masirinnen don ni tenutigiw ye an bɛ dugawu k'o ye sanga ani waati n'i y'a ye an hakili sigira bi an sigila ko an bɛ ziyara kɛ an bɛ jama fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ basigi lo bɛ yen an bɛ Subaganindugu kan kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɔ k'o ni ce o ni hɔrɔnya maa caman ye déplacement kɛ ka na o n'o sen ta nin a kɛra laada ye an b'o fɔ k'o ni ce o yɛrɛ mɔgɔ bɛ fɔ i yɛrɛ ka baara la n'an bɔra yen an b'an karamɔgɔ fo min a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara an b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn ko ale le ye maa ɲuman dilan mansin ye sabu n'i y'a ye anw bɛɛ lajɛlen bɛ nin baara in kɛ k'a dɔn ko maa bɛ se ka dugawu kɛ i bangebaga ye a tɛɲɛni kɔfɛ sanga ani waati an m'a ta maa si la koyi an y'a ta karamɔgɔ Haidara la sanga ani waati an b'a fɔ ko a ni ce a ye sira yira anw na min ye siraw bɛɛ lajɛlen lasɔn hɛrɛma ye a ye fɛrɛn bila k'a to Bamako a ye karafe dɔw cɛw da k'o sigi so parce que diɲɛ bɛɛ b'a dɔn anw bɛ yɔrɔ min na bi anw ye jeunes pleins de ye an fan dɔ an ni na tiɲɛni sababu bɛɛ lajɛlen ala y'o bɛɛ nɔgɔya anw ye bi an mana fɔ an bɛ tiɲɛni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ se k'o kɛ mais n'i y'a ye an ye tiɲɛni to yen ka ala ka sira minɛ k'a fɔ ko anw bɛ ala lo nɔfɛ sigaden kelen t'a la a b'a dɔn fɛn wɛrɛ bɛ yen min bɛ anw gouverner min ka bon ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka fanga ye alors n'an bɔra yen an bɛ an fa fo min y'an ɲɛjɔrɛ ye karamɔgɔ Darabo ye an b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn bamanan b'o lo fɔ hali n'i ma fɔ ko a ni ce mɔgɔ ma kunun a ka ɲi ka se ka to i kɔnɔ karamɔgɔ Darabo a bɛ famille Sulama kanu a y'an dɛmɛ n'i y'a ye bi ale bɛ min kɛ famille Sulama ye a ka bon hakili ma karamɔgɔ Darabo an b'a fɔ ko a y'a jɔyɔrɔ fa san o san ale lo bɛ wuli ka essence don a ka mobili la ka taa ziyara kɛ cɛkɔrɔba ka kaburu la Côte d'Ivoire a ka ca kilo 1000 ni yan ye san o san kabini 2022 an kɔrɔla ka taa a ko san o san ale y'a ɲini ala fɛ n'ala ye se k'a ye ale ti san ban fiyewu fo ale ka t'i ɲɛ jɔ cɛkɔrɔba ka yɔrɔ la kaburu la ka filɛ cɛkɔrɔba dalen no yɔrɔ min na hali ɲina a natɔla le sisan nka ala b'a dɔn ne t'a dɔn a bɛ essence bɔ cogoya min na ne t'a dɔn a yɛrɛ bɛ taa cogoya min na tuma caman bɛ yen a bɛ taa se yen de a b'a fɔ ne ko Sulama ko n bɛ a ka du kɔnɔ ni mɔgɔ min y'o kɛ a ye fɛn bɛɛ d'i ma ni mɔgɔ min kɛra i bangebaga fɛ a ye fɛn bɛɛ d'i ma mɔgɔ min kiri i yɛrɛ fɛ
a ye fɛn bɛɛ d'i ma mɔgɔ min kɛra ye denbaya fɛ a ye fɛn bɛɛ d'i ma ɲinan tuguni ale de ye kari fa a ka denbaya la ka bɔ denjugu o kari jɔlen filɛ nin ye ani a yɛrɛ ka mobili personnel 2 o bɛɛ falen don ka na ko a bɛna ziyara kɛ an ma dɔrɔmɛ 1 d'a ma an yɛrɛ t'a dɔn a essence donna cogoya min na an t'a dɔn a ye mobili don ye cogoya min na a y'o kɛ ni kɔrɔ min ye o de ye silamɛya ye a y'o kɛ ni o de ye a ye fɛn dɔ de ye cɛkɔrɔba la sigaden kelen t'a la min ti anw na Darabo an b'a fɔ ko a ni ce ayiwa ne bɛ kuma taara sɔgɔmada in na n ka dɔgɔcɛ Amadu Sirima tɔgɔ la pour que ka jama fo yanni bɛ jama fo an ka chef de canton Subanugu ka chef de canton a sigini bɛ yan a kɛra comme ni Subanugu dugu bɛɛ de bɛ yan donc an bɛ jama bɛɛ fo Ala nana n'a ɲuman ye Ala ka segin n'a ɲuman ye den barikama n'i y'a ye a fileni tɛ o a ma se a k'a fɔ o wa ni i m'i facɛ kanu n'i facɛ ko man di ye i san o san i tɛ se ka sara bɔ i facɛ ye n'i bɛ sara bɔ i facɛ ye a b'a yira ko i facɛ a ka di ye i facɛ ye min k'i ye i facɛ ye min k'i ye a ye saraka min bɔ ye a minɛna denmisɛn caman bɛ yan yɔrɔ la o ko saraka tɛ bin ni hali n'i dɔrɔmɛ 5 bɔ ka saraka bɔ lon kelen ka di fa ma a bɛ s'a ma mɔgɔ caman bɛ yen n bɛ cɛ fana hali dɔrɔmɛ 2 u tɛna saraka u facɛ sara u y'a sutura tile 7 ni tile 3 kɛra ka ban a banna mais ni e mɔgɔ min hakili tora i facɛ la ka saraka bɔ yan a kɛra comme hali i facɛ bɛ continuer ka dugawu k'i ye karamɔgɔw y'a fɔ i bɛ saraka bɔra i fa ye i ba ye i ka famille ka sow ye lon o lon olu nisɔndiyalen don parce que saraka nin a b'o ni ko caman de kɛ lahara donc saraka min bɛ bɔra bi an facɛ Ibrahim Sakuluba Sulama ye a minɛbaga ye Ala ye Ala k'a minɛ a kɔ Ala ka suma Sijan Barama Ala ka di a kɔ ma an bɛ yɔrɔ min na sɔgɔmada in na n'o ye Sulama bangebaa cɛman n'o ye an fa ye o ka ziyara kɛnɛ an bɛ o de kan dugawu caman kɛra an bɛ Sulama yɛrɛ fo ka dugawu k'a ye an ma jɔ yan kuma kama karamɔgɔw ye kuranɛ kalan minnu kɛ ziyara in na sɔgɔmada in na o ye kuranɛ kutuw de kalan k'a ban ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ bɛɛ ye bon kuranɛ taara laban aya min na an jɔra ko ka o de ɲɛfɔ jama ye yan'o cɛ an b'a fa n'an karamɔgɔ fo Ustaz Darabo k'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ caman bɛ Ala bolo Ala ka kɛ an n'a ye kuranɛ laban aya min na o de ye Ala ko fasbir li hukmi rabbika wala tuti minhum asiman aw kafuran wazkur isma rabbika bukratan wa asila ne laban de la suratul insani wa an ye duwawu kalan min fana kɛ an dalen b'a la sɔgɔmada in kuranɛ kalan Ala b'a mɛn ni kuma ni ma kuma fɔ de ye kuma sa sɔgɔmada in kuranɛ kalan Ala sɔnna fɔlɔ ye jumɛn Ala de ko an ma kuranɛ kɔnɔ ko ni bangebaga tɛ yen k'i ka dugawu k'u ye ko ni Ala ka hinɛ na Ala de y'a fɔ mɔgɔ min bɛ dugawu minɛ n'o ka dugawu kɛ e bɛ se ka o minɛni na a filanan dugawu den ka dugawu Ala b'a minɛ Sulama a bɛ dugawu min kɛ Ala b'a minɛ Ala kɛra ko ni mɔgɔ fatura i ka fɛn bɛɛ bɛ jɔ ko fɔ n'a fɛra fɛn damadɔ ye ko n'i sara ka den ɲuman k'i bɔ Sulama ye den ɲuman de ye parce que aya in ye mun ye Ala ko kira ma sabali li hukmi rabbika n'i ma ka kiti wala tuti minhum asiman kana jurumutɔ si kɔ kafiri ninnu na mɔgɔ ninnu na yen aw kɛ fura kana tugu kafiri kɔ
waskur isma rabbika ika imma kusma bukuratan sɔgɔmada joona wa asila ani wula fɛ o kɔrɔ ye an filɛ ala wele min na an filɛ ziyara baara minnu na an filɛ nin kuranɛ kalan minnu na ko an ka kɔntine ni nin de ye kuranɛ aya taara laban nin de la o la an b'a ɲini ala fɛ duwawu ninnu ala k'a bɛɛ minɛ. an ka lasilikɛla nin kɛnɛ in kɔnɔ o ye an karamɔgɔ Ustazul Fadil Abdurahman Darabo ni ale ye Jamiyatu Ansaarudine lasilikɛlaba ye a ye kɛnɛ in ta ni ka bonya kumaw fɔ k'an su ka kɛ baara ɲuman ani jogo ɲumanya waleyaw kan an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. an bɛ tanga ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ k'an kisi ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. yoona kɛ a Darabo laada don kosɛbɛ ka tila k'an sinji ni setigi Alahu subahanahu wa taala tɔgɔ barikaman ye. cɛ Darabo diɲɛ hinɛ labɔlen tigi don o do dɛrɛ lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn tigi don. siga t'o la Darabo wala n badenw na ka bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ kɛ nin kɛnɛ in kan. ci jama tulo b'i la Darabo kɛrɛnkɛrɛn ɲama aha an bɛ foli damina na an ka faamaw de ma. siga t'o la dɛrɛ o n'a ka kan Darabo walahi an ka faamaw na an b'o de fɔ. kosɛbɛ karamɔgɔw b'a fɔ k'a de saw kɔnɔ ko o hebule watanu na minal iman ci ko mɔgɔw ka k'i faso fɛ k'o ye limaniya dɔ ye. kosɛbɛ kɛ walahi olu y'o de sɛbɛn. ci siga t'o la mɔgɔ kɛlen a faso fɛ an b'a fɔ o yɛrɛ de ye latigɛ ye. Allahu akbar a Darabo i ko di latigɛ ka bon ni fɛn bɛɛ ye dɛ. siga t'o la dɛrɛ walahi i ka diinɛ ɲɛna i t'a kɛ kabakolo la. ayi i ka diinɛ tiɲɛna i t'a kɛ kabakolo la. ayi i ka diinɛ ɲɛ a n'a tiɲɛli i b'a kɛ yɔrɔ jumɛn i b'a kɛ i faso de kɔnɔ o tuma ni faso de sumanen don diinɛ bɛ wele kuranɛ bɛ wele bolitigi bɛ wele kerecɛn bɛ wele fɛn bɛɛ bɛ wele ni faso sumana o tuma faso sumabagaw olu de y'an ka faamaw ye. Allahu akbar ni cɛ dɛrɛ walahi ni wulibali a Darabo an tɛ ɲinɛ o kɔ dɛ abada leze n'an ɲinɛna o ka baara bɛ tiɲɛ de. siga t'o la dɛrɛ ɲinɛ fɛnw tɛ walahi elon Burkina Faso an bɛ yɔrɔ min na sisan AES jama bɛɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan kamanaganw de bɛ yen fan bɛɛ fɛ walahi degun de bɛ yen ci mais mɔgɔ jumɛnw de bɛ se k'an bɔ bolo la o y'an ka faamaw de ye. siga t'o la dɛrɛ walahi olu de an di nin fɔ k'an bɛ fɛn ɲini o fɛ dɛ an dɛ walahi diɲɛ wuli cɛ an t'o kɛ. o b'a kalama o walahi Darabo faso y'an bɛɛ jɛ de ye mɔgɔ min bɛ faso kunna a ka kan a bɛ ɲini an fɛ wajiban fo an ka dugawu kɛ o de ye a tɛ ɲini an fɛ an ka dugawu kɛ o a bɛ wajibiya an ka an ka dugawu kɛ o. Allahu akbar Allahu akbar ni cɛ Darabo sabu ka d'a kan karamɔgɔw n'u ka kuranɛ bɛ so karamɔgɔw n'u ka hadisaw bɛ so siga t'a la karamɔgɔw n'u ka kɔlɔsiw bɛ so siga t'o la alimamiw diinɛ alimamiw olu n'u ka danganaw bɛ so ci olu ma bɔ ka taa yɔrɔ si walahi nka nin waati in kɔnɔ an ka sɔrɔsiw na an ka VDPw olu de bɛ kungo kɔnɔ ka baara kɛ kosɛbɛ mun kosɔn ka jamana lakanda mun kosɔn ka jamana kɔlɔsi ko tiɲɛni kana bɔ burusi kɔnɔ ka don duguba kɔnɔ sabu ka d'a kan duguden mɔgɔw olu gɛnna ka na duguba kɔnɔ ɔ n'an m'an jɔ ka ɲɛ n'o sera an yɛrɛ fana ma yan o tuma duguba mɔgɔ bɛ taa yɔrɔ jumɛn Allah ta yɔrɔ tɛ dɛ walahi o tuma n'a fɔra ko limaniya an b'an bolo si an ka faamaw de ma. ci olu do a Darabo parce que anw n'an ka limaniya anw n'an ka alaɲɛ siranɲɛ an n'an ka kɔlɔsi o tuma anw ma wuli cogo si la an ma wuli don si wula fɛ don si su fɛ don si sɔgɔma ko an bɛ taa kungo kɔnɔ ka taa maafalaw gɛn jɔn y'o kɛ yan ayi maa si walahi Darabo ni cɛ dɛ donc jɔyɔrɔba de bɛ fanga bolo kosɛbɛ kɛ siga dingere foyi t'a la an karamɔgɔ y'o fɔ an ye Seydi Sherif Usman Madana Haidara a ko faama ka ɲi ka bonya de mutlaka ɲɛ bɛɛ kan faama ma ɲi dɔgɔyali ma walahi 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 ni cɛ faama fana k'a yɛrɛ fana bonya nkɛ olu bɛ fɔ dɛ bilahi Darabo wala an bɛ dugawu kɛ nkɛ ka taa capitaine Ibrahim Traoré la Hasimi Kuita Abdurahman Chan ka taa sanfɛ faama sigida la fɔ dugu ma fo kana se minnu b'an fɛ kɛnɛ kan yan bɛɛ b'a la siga t'a la an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye ka ɲini ala fɛ an ka faamaw ala k'o kɔlɔsi amina ya rabbi ala sɔnma dɛ ala k'o kisi amina ya rabbi ala k'o tanga amina ya rabbi
Drabo wallahi kuma kai. O ko to ne banu go fe. Na an sigi bɛ dugu min kɔnɔ n'o ye Banfara ye Banfara a alimamiw an b'o fo a nayibu an b'o fo a karamɔgɔw an b'o fo baden fo ka taa se a misiri wele la o ma Allahu akbar bɛɛ tulo b'i kan na Drabo wallahi diɲɛ sababu de ye an sigila yan Suban dugu de tɔgɔ la a alimami a karamɔgɔw a dugutigiw o bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan an b'a bɛɛ fo ka tila ka ɲini Ala fɛ Ala ka n'aw si amina ya rabbi ala sɔn ka ɲini Ala Taala fɛ dugawu minnu kɛra ka tɛmɛ minnu bɛna na kɛ a n'an sigi bɛ min kunna an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka bɛɛ jaabi wa sigadi kelen foyi t'a la dugawu bɛ jaabi siga t'o la dɔrɔn Ala ka yamaru fɛn o fɛn nana nin kɛnɛ kan yan wari ma sise yan sanu ma sise yan bonya ma sise yan tɔgɔ ma sise yan a bɛɛ nana Ala kama kira kama hinɛɲini de kosɔn o kanu min bɛ dusukun na dugawu bɛ kɛ a bɛ jaabi n'o sati siga t'o la dɔrɔn Allah ne cɛ wallahi Drabo siga t'o la fiyewu wala bɛɛ sɔrɔlen bannen kɔfɛ ka sɔrɔ k'an ka sababu ɲuman a n'an ka kuduwa a n'an ka seyidu n'o ye an karamɔgɔ ye Seyid Sherif Usman Madana Haidara nin baara in an y'a ta ale de fɛ siga foyi t'a la Drabo wallahi ala nin ko in an y'a ta ale de fɛ ale de kɛra ɲɛbila ye anw na nin baara in kɛlen wallahi siga t'a la murshidu da'i ila kitabi wa sunna Sadu Ziwaza wallahi Allah Drabo mas'ulul ami fi daril fatwa wa halal lil masakin murshidu da'i ila kitabi wa sunna Seyid Sherif Usman Madana Haidara a nana ɲama bɔ diina na ni diina karamɔgɔ bɛɛ kun kɛra kɔmu Haidara diina alimami bɛɛ kun kɛra kɔmu Haidara diina dɔnnikɛla bɛɛ kun kɛra kɔmu Haidara ou bien k'a fɔ diɲɛ serifu bɛɛ kun kɛra kɔmu Haidara diɲɛ sɔrɔ tɔɔrɔ ni balawu min bɛ dugukolo kan bi a kun bɛ bɔ yen siga t'o la dɔrɔn Allah dɔnnibaa wasalen nin ye tiɲɛ ye billahi wulibali ale kɛra mɔgɔ kelen de ye mɔgɔ kelen min nana ka na diɲɛ bɛɛ lajɛlen jɔ wallahi a kɛra siga t'o la Drabo kama sɔrɔ Ala yɛrɛ de fɔ Kuranɛ kɔnɔ dɛ mɔgɔ kelen ka ɲi ka diɲɛ bɛɛ de jɔ Allahu akbar o de la Ala y'a fɔ k'a ban Kuranɛ kɔnɔ ko c'est à dire Ala ko n ye kɛlɛ masaya la khalaqna al insana fi kabadin kabadin bi maana Ala ko n ye adamaden dan koba de kan adamaden kelen danna koba de kan ko belebeleba adamaden kelen danna koba de kan o koba in de b'a yira k'a fɔ ko e kelen ka ɲi ka diɲɛ de jɔ dɔ bɛna na ka fara kama i t'a dɔn e min nana sa e kelen ka diɲɛ jɔ wa an karamɔgɔ n'o ye Seyid Sherif Usman Madana Haidara ye n badenw i ka dɔn k'a fɔ ale kɛra o mɔgɔ de ye i bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a ka taamasere sɔrɔ yen i b'a ka kumakan sɔrɔ yen i b'a nɔ sɔrɔ yen dugukolo sanfɛ an ka bɛn kelen ma k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ tubabuw y'a fɔ o de ma ko l'union fait la force n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka nɔba bɔ tigɛŋɔnɛn kelen n'i ko i bɛna téléphone ta n'a a bɛ se k'a ta fo an ka fara ɲɔgɔn kan o de la Ala Taala ye adamaden yɛrɛ dan ka bolo bɔ tan ka den duuru kɛ nin na ka tila ka nin fana bɔ ka den duuru k'a la ka sen fana bɔ ka duuru kɛ o fana la ka sen dɔ in fana bɔ ka duuru k'a la a bɛɛ n'a ka baara don ni senŋɔnɛn kelen tigɛla fila tigɛla saba tigɛla f'i ka bere fara i bolo kan taama cogo tɛ ɲɛ Ala ye nin bɛɛ kɛ ka adamaden kalan de ko an ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka baara kɛ kelen ye k'o de ka di Ala subahana ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ ani ɲɔgɔn lagosi o ka dabila bon ne de y'a ye bi diina ma tiɲɛ foyi kama bi ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ ɲɔgɔn lagosi ɲɔgɔn kɔrɔfɔ fɛn min ma kɛ e ɲana i bɛ taa o lakadi k'a kɛra ten nkalontigɛla de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a fɔ ko n y'a mɛn o ko ten bon o de ye nkalontigɛla ye bon Ala kɛra mɔgɔ don ne ma ni kisi b'a ma a dun y'a fɔ a ka hadisa jɛlen bɛɛ la a ko lahara don n'a fɔra ko jahanama wulu k'o ye nkalontigɛla de ye jɔn de ye nkalontigɛla ye jɔn de ye selila ye jɔn de ye nkalontigɛla ye jɔn de ye sunbaga ye jɔn de ye nkalontigɛla ye jɔn de ye singitigɛbaga ye balima fila bilalen ɲɔgɔn na e ma se k'i seko kɛ o ka se ka dilan e bɛ tila ka tasuma tɔ ŋaɲɛ de e ni Ala cɛ e ka seli kun ye jumɛn ye
an ka fɛn bɛɛ kɛra bi an y'a mɛn o ko tan an y'a mɛn o ko tan an bɛ mɔgɔw munna o de ma dɔrɔn ka baara kɛ e ni ala cɛ e bɛ tila ka lakana meleke ko e ye silamɛ ye e ye silamɛ ye i bɔra n'a yɔrɔ jumɛn e ko ye dinɛtigi e ni ala cɛ mɔgɔ dɔ kɛrɛtigi bɛ e fɛ o y'a kɛ kuma lagosi i ma s'a tigi ma a ka kuma nka i b'a tigi lagosi de ka yala ni de b'an fɛ yan dɛ ko diɲɛ ka lafiya den se ka lafiya k'a ɲuman kan se ka lafiya dɛ n ba don n'an m'an yɛrɛ justifier sani ala ka s'an ma kabako b'a la dɛ hasibu anfusakum kabla an tuhasiba an k'an yɛrɛ jate bɔ sani foroba ala ka s'an ma i kuma ye faamu Monsieur Sulama k'ale fo k'a barikada a ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ la anw ma tugu a kɔ gansan an ye fɛn dɔ de ye o de kama an tugula i y'a faamu ka bɔ Burkina Faso yan fo Côte d'Ivoire kɔnɔ ka taa an sen jɔ cɛkɔrɔba kaburu kan an ye min ye o de ye anw bɔ san o san an y'a ɲini ala fɛ an bɛ taa se yen ka sɔrɔ ka wele a yɛrɛ sigila kuma ka se an bara t'a la dɛ anw bɛ taa se yen ka sɔrɔ k'a fɔ ko an bɛ lo kɔnɔ an se ko ye min an b'o kɛ cɛkɔrɔba in yɛrɛ ka hɔrɔnya kosɔn i y'a faamu a ka kanu kosɔn a n'a ka balimandɛmɛ kosɔn ani ala ye min jira an na cɛkɔrɔba in na o kosɔn an b'o kɛ ka da o de kan wa o kama denw yɛrɛ kɛra denw ye o kɛra barikatigiw ye o kɛra denw ye o kɛra maakandaniw ye o kɛra denw ye Adama Sulama a kɔrɔmusow bɛ kɛnɛ kan yan a n'a dɔgɔmusow bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan o ye anw munna ko k'an kɛ o fa de ye bonya fɛn o fɛn n'i b'a dɔn ba bɛ da an kan wa bonya de bɛ se hɔrɔn na dɛ n'o tɛ wari tɛ nafolo tɛ dɛ ale bɛ ban Seydina Ali ka kuma tɛ a ko ni n taara n denw min min gɛlɛya aw ma aw kana jɔnw san tugun a ye hɔrɔnw de sa k'a mago b'o de la dɛ Seydina Ali y'o fɔ a denw ye a satɔ y'o fɔ a denw ye ko ka jɔn san dabila jɔn sanni ko k'o dabila ko ka hɔrɔnw de sa denmisɛnninw ko nin ye kabako kuma ye dɛ laadara an bɛɛ wulila k'a sɔrɔ jɔnw de bɛ san mais an fa ko bi ko an kana jɔn san tugun k'an ka jɔn san dabila ka hɔrɔnw de san a ko b'o dɔn cogo di Seydina Ali ko ma ko n ma dɔ wɛrɛ fɔ a ye a ye mɔgɔw bonya i y'a faamu a ye mɔgɔw bonya ka bɛɛ ka place to a kun a ko n'o kɛra n'i ye mɔgɔ bonya ka ban n'i hɔrɔn kɔni bonya sigaden kelen foyi t'a la i y'a san wa i bɛ s'a la fana siga foyi t'a la an tugula Adama Sulama ko sabu ka da kan an y'a ye diinɛ sira kan mɔgɔ min bɛ to fonction kɔnɔ ka tila ka to fonction kɔnɔ ka ala kanu ka kira kanu ka diinɛ kanu ka k'a badenw fɛ ka k'a sinjiw fɛ ka tila ka seko kɛ ka faso minɛ ka ɲɛ anw ma foyi fɔ ye ka fɔ nin kɛ tan fo ka sɔrɔ a y'a kɛ tan fɔ ni min kɛra dansagola ye fasomɔgɔw la balimaw na sa an kan d'o ma e kungo b'i bolo de an y'a dɔn n'o de ye o de kama an yɛrɛ fana tugula ko wa an seko ye min ye fana bilasirali bɛɛ la an b'o fana kɛ mɔgɔ sɔrɔ du ka se ka sabati a sera bɛɛ lajɛlen bɛ anw bolo n'an k'an b'a fɔ yan an bɛ tile tɔ ban yan an ti fɔ ka ban sabu ka da kan cɛkɔrɔba daga wuriteriw bɛ yen faso kɔnɔ ye Côte d'Ivoire n'anw taara an ni olu de bɛ sigi ka balo kɛ cɛkɔrɔba ka baara kan fo ka taa se su diplôme cɛkɔrɔba ye min ye dɔ fɔra an ye a la kosɛbɛ mais bɛɛ ka jija dɛ ka dɔ k'i fa ye mɔgɔ ka i fa to balo la a tɛ se k'a fɔ e ma ko e ye dugawuden ye k'i ye barikatigi ye non i ye dugawu ɲinila de ye i ye barika ɲinila de ye barika ɲinila ani barikatigi o tɛ kelen ye dugawuden ani dugawu ɲinila o tɛ kelen ye lɔgɔ ɲinilaw ani lɔgɔtigi ye kelen ye wa o tɛ kelen ye dɛ donc a bɛ dɔn waati min na ko i kɛra dugawuden a bɛ dɔn waati min ko i kɛra barikatigi ye n'i bangebaa bɔra yen waati min i fa fatula waati min i ba fatula waati min e yɛrɛ ma ɲina o kɔ i ye karamɔgɔw wele ka kanubagaw wele i seko ye min ye k'o bɔ e kun ka dugawu kɛ i fa n'i ba ye k'o to kaburu kɔnɔ o don de la a bɛ fɔ ko i ye barikatigi ye wa e ye dugawuden ye fana
mɔgɔ yi fɛn o fɛn kɛ bangebaa la k'a balolen to walahi i t'a tɔɔrɔ sɔrɔ f'a ka bɔ i kɔrɔ n'a bɔra i kɔrɔ waati min n'i tɔɔrɔ de k'a la a sara b'i yɛrɛ e fɛ n'i hɛrɛ de k'a ye a sara b'i yɛrɛ e fɛ i bɛ kɛ barikatigi ye o ye nin. I y'a faamu yala anw de la ɲɔgɔn nɛgɛ de la o mɔgɔ dɔw de ko seko bɔn seko filɛ nin ye ne hakili la urufu 5 de b'a la seko urufu 5 de bɛ seko sɛbɛnni na arabu kalandenw bɛɛ b'o dɔn n'i y'a sɛbɛn ko sheik o de tɛ wa ko seko aw de y'a kɛ sijɛ ye sijɛ ti seko ye a bɛ se ka fɔ denmisɛn fitinin ma ko seko mutila ka na bɛ bɛn a ka fa ma fana seko sɛbɛnni urufu 5 de b'a la dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛn n'a kan ko wa ko a n'a sariti 5 de bɛ ɲɔgɔn fɛ urufu fɔlɔ o de ye a tɛrɛ 1 ye dɔnnikɛlaw b'o wele ko aliful maalum alifun maalum o kɔrɔ ko de mɔgɔ de don n'i y'a ye jama na dɔrɔn i b'a dɔn k'a fɔ walayi nin ye maa ɲuman ye o de ye harifu maalumu ye o y'a sariti fɔlɔ de ye tan i y'a faamu mɔgɔ o mɔgɔ n'a b'a wele ko seko nka n'a y'a ye jama na maa ɲumanya tamasire t'a kan seko tɛ a bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ de dɔrɔn ka ɲɔgɔn kɔkɔ ka ɲɔgɔn sukɔrɔ nkalonfin dɔ bilahi o ye arafu fɔlɔ de ye a arafu filanan o ye laami de ye lamu min b'a la o de ye linatul kalbi o de ye mɔgɔ de don a dusukun bɛ hinɛ ala ka jɔnw na mɔgɔ yadanen tɛ mɔgɔ kafanen tɛ faliyaba man ɲi jamatigi la fariyaba a man ɲi jamatigi la fariyaba man ɲi faama na fariyaba man ɲi komandan na fariyaba man ɲi polisi la fariyaba man ɲi jamanatigi la nka sɔbɛya de ka ɲi jamanatigi la sɔbɛya de ka ɲi faama na sɔbɛya de ka ɲi karamɔgɔ la sɔbɛya ka ɲi alimami na a ka dɔn k'a fɔ ko alimami ye sɔbɛmɔgɔ ye o ni fariya tɛ kelen ye lina kalbi a dusukun bɛ hinɛ ala ka jɔnw na n'a fɔra mɔgɔ o mɔgɔ ko ye seko ye e ka kalanden minnu b'e fɛ i ma deli ka furu kɛ ka di mɔgɔ si ma ele ye seko kuntan de ye i ka seko ɲɛnama ye seko ti fɔ mɔgɔ ma gansan dɛ ele ye seko ye e ka kalanden dɔ bɛ yen o sera furu ma furu se t'a ye a se bɛ e ye e ma se ka furu kɛ ka d'o ma ele ti seko ye ele ye seko ye mobili 1 bɛ yen mobili 2 bɛ yen mais e ka kalandenw bɛ yen i dɔnbagaw bɛ yen ka baarakɛlaw bɛ yen hali nɛgɛso t'a dɔ kɔrɔ e de ko ye seko ye ele ti seko ɲɛnama ye lina kalbi an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de dɛ n'o tɛ a yɛrɛ ye min fɔ arabukan na n'an y'a sɛbɛn ka ɲɔgɔn minɛ kelen kelen arabukan urufujaya kelen kelen bɛɛ bɛ kuma de a ye na kɔrɔna kɔnɔ a ye na n ye seko dɔrɔn de ta urufu 5 don sariti 5 de b'a kɔnɔ fana n ye 2 fɔ kelen n y'o f'u ye i y'a faamu n'a tigi bɛ jamana n'i y'a ye i b'a dɔn walayi nin ye alamɔgɔ ye mais alamɔgɔ jumɛn bɛ to jama na ka mɔgɔw don kɔɔri ka don taatɔ yira ba sen kɛ mɛ tan nin tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ala cɛ ni y'o tigi i b'a dɔn alamɔgɔ dɔ ni alamɔgɔ bɛ jama na a bɛ mɔgɔw filɛ ni sanmɛ ye a bɛ mɔgɔw filɛ ni maloya ye a tɛ mɔgɔ kiritiki i y'a faamu a yɛrɛ bɛ siran ka mɔgɔ dɔw filɛ sabu filɛli gasi bɛ filɛli la alamɔgɔ bɛ dɔn n'a donna jama na de i b'a dɔn k'a fɔ ko arifu maalumu don n'i y'a ye dɔrɔn ko nin ye alamɔgɔ de ye a filanan dɔrɔn a dusukun ka maga a bɛ ɲini ala ka jɔ o tɛ urufu 2 ya a dɔ kɛra joli a sabanan sa min bɛ yen dɛ sa ɲɛ 3 min bɛ yen dɛ o ko shakirun bi ni'matillah ale t'a fɔ waati seko waati ka gɛlɛn a y'o ye a bɛ ala fo a bɛ ala barikada ala i ye hɛrɛ min kɛ a bɛ dɔ ma o ɲɔgɔn ye
a bɛ ɲina mɔgɔw la n'a ka hɛrɛ ye mais e y'o ye waati de ka gɛlɛn waati ka k'a sɔrɔ wari bɛ bange kɔnɔ ko waati ka gɛlɛn waati jumɛn ka gɛlɛn hey wagati ye ala de ye tan n'o k'i ka ala filanan yɛlɛ a fɔ ko wagati a fɔ ne filɛ n'o k'i ka ala filanan jira a fɔ ko wagati de ye ala filanan ye wale bɛ tiɲɛ bange a bɛ nkalon bange wagati wala kana mɔgɔ kana yɛrɛ justifier fo ka te justifier kana yɛrɛ justifier i yɛrɛ to yen i min ye wallahi sini i bɛ dɔn wagati de ye wagati tɛ ala ye dɛ ala bɛ baara kɛ ala ka baara kɛ nan de ye wagati ye o de la a nana kuranna ko wala asri innal insana lafi khusrin ila allazina amanu wa amilu solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabr Allahu akbar kuranna ala ko ngale na tumala aw wagati arabukan na cɛnni de ye mo fo wagati bɛɛ arabukan na cɛnni do an b'a fɔ ko tuma o ye ala ka baara kɛ minan de an karamɔgɔ ka malum dɔ ye seydi sere usman bana haydara a ko n baden ka ne yɛrɛ lajɛya ko ma kɛ cogo cogo yɛrɛ lajɛba kɔni o to yen n'i ma faraw la wallahi maasɔbɛ u bɛ ne kɛ maa langolo ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ye ale tɛ kuma n'a min kalinen kuranɛ mɔgɔ kuntan lo kuma sera kuranɛ kalena wa ni danaba fɛn o fɛn kumana i ka danamɔgɔw ma lɔn k'a fɔ k'i kumana i tɛ mɔgɔ sɔbɛ le ye n'o tɛ n'i mɔgɔ sɔbɛ n'i kumana bɛɛ b'a dɔn i yɛrɛ ka mɔgɔ danamɔgɔ bɛɛ b'a dɔn ko karisa kumana a ye min fɔ réalité lo wa a ye tiɲɛ de fɔ fana mais e t'i kuma ni min kale n kalena n ba su la n kalena n fa su la n kalena dugukolo la n kalena ɲaamɛ la mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ye tɛ mɔgɔ kuntan belebele mɔgɔ ɲɛnama tɛ parce que ale fɛ ka yɛrɛ justifier le ka yɛrɛ lajɛ ka yɛrɛ la mɔgɔw la k'ale ka ɲi n'i ka ɲi a ma se fɔli la i da de an bɛ lɔn dɔɔni Sulama an bɛ Sulama tantu le k'a ka ɲi n da ma ɲɛ fɔlɔ dɛ non an b'a denw de kɔnɔ ale ka représentant y'a denw de ye an bɛ kɛnɛ min kan bi o y'a fa ka kɛnɛ de Sulama fa ye baara min kɛ an b'o kɛnɛ de kan a yɛrɛ bɛ baara de kɛra a ma s'a seyɔrɔ la k'a dɔn k'a fɔ k'ale fana ɲɛna an b'o ye a denw de la minnu bɛna bɔ ale la an ka ɲɔgɔn mɔsara dɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye n ka orofu tɔ ye joli ye tɔrɔ fila ok shakirun ni'matillahi o ye sani ale kɔni y'o ye min b'a bolo b'a tɔ tila a n'a sinjiw b'a tɔ tila a n'a dɔnmɔgɔw b'a tɔ tila i y'a faamu n'a ye mɔgɔ min ye ale ti dɛsɛbaatɔw kɔnɔ k'o ka na deli ale fɛ ale bɛ wuli ka taa dɛsɛbaatɔw ɲɛnabɔ de so sufɛla o la waatiw la waati min ye waati fɛrɛlen ye ale bɛ a ka baara kɛ gindo de la an barika banna bi ka se ni wala fo ka taa tigɛ ala yɛrɛ la sa n'a ye mɔgɔ min n'o ye se dɔrɔn sɔrɔ ko Samiru le b'a bolo olu ye barika bɔ ala la ka barika don Samiru la ko Ginɛw de bɛ wari d'a ma Ginɛ bɛ wari bɔ jumɛn Ginɛ ka wari dila k'a ye fɔlɔ Ginɛ ka wari a ye Ginɛ ka wari ye fɔlɔ ala deli ka n'ale ye fɔlɔ ni Ginɛ bɛ farini san o ye Ginɛ kungo ye n'a bɛ ŋɔmi san o ye Ginɛ an ti Ginɛ ka wari lɔn i y'a faamu wa adamaden n'i y'a kɛ ala ye tiɲɛ hakika la ala k'a dɔn k'a fɔ k'i b'i sɔbɛ la wallahi ala bɛ na ala bɛ na mais an ma se ka nin silɔn bi n'a ye mɔgɔ min ye fantanya la kun n'a nana dɔnni y'o fɛ ko Ginɛw le b'a bolo olu yɛrɛ mɔgɔ kɛra mɔgɔ kafiriyaninw de ye sabu olu ye fanga bɔ ala la ka fanga don Ginɛw de la i kafiri i bɔra silamɛya kɔnɔ alhamdulillahi rabbil alamina dugu jɛlen alikuranɛ sanuma o kalanna ni ka kuma dali masa fɛ kira kan sɔliw n'o ye layilul kairati ye olu bɛɛ lajɛlen kalanna nin kɛnɛ in kɔnɔ ka kɛ hinɛ ɲini ye ka se ni cɛkɔrɔba sanuma in ma
k'a kɛ barika ye ka don kɛnɛ sigibaw la min ka a kɛ kisi ani tanga ye ka don an ka jamanaw bɛɛ lajɛlen na. An badenw an y'a fɔ a ye cogo min na kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ nin an ye Burkina Faso ka ɲɛsin ziyaraba kɛnɛ kan min sigira ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba sanuma ma min sɔrɔla o kɛnɛ kɔnɔ. O de kun ye nin k'aw fo ka wale ɲuman dɔn sanga ni waati aw ka ɲamadali la. Ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra Ala ka kɛ hinɛ ye ka se daba kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka barika don kɛnɛ sigibaw la. Foli la kumaba an ti sɛgɛn an ti ɲina an b'a ta ka di silamɛya ɲɛ jɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma an fana karamɔgɔ Seyidu Sharifu Usman Marana Haidara k'Ala k'a n'a ɲɛmɛ ɲɔgɔn na. Shukran lakum. Ala ka tanga kɔnɔ. Tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tieme